Parce que denmisɛnnin minnu ye industrie kɛ olu bɛ baara sɔrɔ olu bɛ bɔ chômage la o ye diyagoya de ye n'a sow bɛna jɔ a bɛ jɔ Mali fan bɛɛ de a étage baw bɛ jɔ Mali fan bɛɛ de kama o courant donni la minnu ye électricité kɛ olu bɛ baara sɔrɔ a guidon non a ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau yɛrɛ dɔrɔn ni réseau yɛrɛ n'i yɛrɛ ka réseau y'i ta ye i ka denmisɛnnin fɛn fɛn ye télécom ninnu ni informatique ni électronique a bɛɛ bɛ se ka baara sɔrɔ yen nɔ hali journaliste bɛ baara sɔrɔ yen. Mais an tɛ k'o si kɛ ka to tubabuw nɔfɛ dɔrɔn n'u ye dɔ kɛ an bɛ t'o san n'u ye min kɛ an bɛ t'o san n'u ye min kɛ an bɛ t'o san. Mais don n'a nataw la diɲɛ bɛ ka taa cogo min na an bɛna yɛlɛma parce que bɛɛ bɛ ka kunu sisan nin waati in na mɔgɔw bɛ ka kunu surtout e yɛrɛ bɛ ka explication min di mɔgɔw ma a b'an caman évoluer ɲɛfɛ quoi. U bɛ fɛn minnu non n bɛ fɛ k'a fɔ de n k'a bɛɛ bɛ se ka kɛ quoi an k'an ka langue ta an ka taa quoi. Mais e ka kuma laban ye jumɛn ye k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye. Bon bi ta tun ye ɲɛfɔli nɔgɔmaniw ye ten. Ani Aziz ko minnu kɛra ani komi a tun kɛra faama ye bɛɛ na b'o la donc an bɛna to ka continuer ka leçon ninnu de caman ɲɛfɔ halisa hali n tun bɛna AB carré ninnu to bɛna olu bɛɛ ɲɛfɔ a la mais an bɛ bɛn n'olu ye siɲɛ wɛrɛ n bɛ bɛɛ fo a fɔ n bɛ bɛɛ fo.